Jan ye taamadenw siran nka o n'a ta bɛɛ o ye a ja ta. Nin wale in kɛra kunansi ni samedi ni o bɛnna février kalo tile 20 ma san 2021. Pankuru dɔ min kun bɔtɔla don Denver a kun bɛ taa Hawaii ta wulila avion kiniyanfan moteur la. Pankuru in wulilen kɔ ni sanga damadamani ye ni ta wulila a la, a sɔrɔla ka i kɔma segin a bɔra yɔrɔ min na ni o ye Colorado ye Denver. A segila ka taa yen yɔrɔ la. Seere dɔw ka fɔ la k'olu yɛrɛ de ɲa ye ko ta b'a a la wa a ɲamaɲamanin o binna olu ka kin kɔnɔna na. An k'a dɔ lamɛn. Ne ye avion in mangaba mɛn a kɛra ne kɔnɔ i n'a fɔ kɛlɛkɛ avion de ka sababuya kɛ mangaba min kun bɛ a kɔ. Maa hakɛ min kun bɛ pankuru in kɔnɔna na a bɛ se maa 241 ma nka kalan ma maa si den kelen ni waasi u cɛ la. Boyini ka pankuru dilan cakɛbɔnda ye a ɲini cakɛbɔndaw fɛ ko ale ka avion masina minnu bɛ yen nɔ ni moteur min b'u la n'u k'a ma ko Pratt Whitney 4000 k'u ko o avion masina ninnu bɛɛ gɛngɛnɛ tɔ duguma fɔlɔ. Sɛgɛsɛgɛliw bɛ senna jamana ka pankuru lakana cakɛbɔnda fɛ wa y'a ɲini an fɛ k'a fɔ Boyini ka avion 69 min bɛ ka boli ani min tɛ ka boli ni o ye 59 ye moteur min bɛ u la n'u k'a ma ko Pratt Whitney 4000 ko a avion masina ninnu bɛɛ lajɛlen ka gɛngɛnɛ ka to duguma fɔlɔ. Boyini ale ye avion dilan cakɛbɔnda ye min ye lamɛrikɛnw ta ye. Tuma bɛɛ i b'a ye k'a fɔ olu ka pankuru u bɛ kasara de kɛ ni o ye accident ye ka maanifinw ni ka o daji. An bɛ aw hakili lajigin k'a fɔ san 2020 kɔnɔna na nin pankuru masina in ɲɔgɔn delila ka accident kɛ a bɛ se fo siɲɛ 2 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnkɔ ma. A tuma na jamana kantigi min kun bɛ o ye Donald Trump ye. Ale kun y'a jira ko fosi tɛ avion in na ko a bolibagaw yɛrɛ de tɛ a ɲɛdɔn. Avion in wulilen kɔ ni sanga damadamani ye ni ta wulila a moteur la ni a sɔrɔla ka segin ni taamadenw ye ka taa u bila u bɔra yɔrɔ min na ni o ye Colorado pankurujigi kɛnɛ kan. Taamaden dɔ bɛ ka ɲɛfɔli kɛ an k'a lamɛn. Sɔɔni dɔrɔn ne balila ka mangaba dɔ mɛn mankan in an y'a mɛn kosɛbɛ koyi ne sɔrɔla ka yɛrɛyɛrɛli daminɛ. Tumana min na ta wulila avion moteur la a kun bɛ ka jeni a ɲamaɲama kun bɛ ka bi kin min na o ye Broomfield ye. An ka polisiw ka kuma lasela lamɛn. Maa 100 yirikaw caman de bɛ to ka ye yan yɔrɔ in na nka an nana jateminɛ ko maa si de ma jogi nin kɛra kabako ye koyi a balila anw yɛrɛ la. Pankuru lakana cakɛbɔnda min bɛ u fɛ yen n'o k'a ma ko FA o y'a jira k'a fɔ u bɛna sɛgɛsɛgɛli boloda walasa ka kasara in sababu dɔn yanni o cɛ sa ko dugudenw si kana maga avion ɲamaɲama ninnu na.